aw bisimila ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan limanaw ladala amanda do kunnafoniw la bakurunba damadɔ la ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye taalen ɲɛfɛ fasili sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ an b'a daminɛ ni nouvelle horizon ye limanaw ale daɲɛ fɔlɔ la jate laban dɔ bɔra min ye cakɛda dɔ fɛ n'u kama ko UNHR limanaw ni cakɛda ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka cakɛda dɔ min n'a ye jateminɛw kɛ Mali kɔnɔna la yan a ka jateminɛw kɔfɛ jaabi minnu bɔra o ye k'a fɔ jamanaden minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la limanaw ni waati laban in na jateminɛ tala ka ye k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ ma basigi bi kana dɔɔni Mali kɔnɔ k'a bɛ se maa 659 ani maa 5 k'olu de segira ka taa u sigiyɔrɔw la limanaw ka sababu kɛ ko basigi bi kana dɔɔni Mali kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ limanaw min ye lesɔrɔ ye ale kumana lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ Canada jamana ni Mali cɛ ko bɛnɲɔgɔnya dɔw bɛ olu bolo nɔ bilala kunungo yɛrɛ a kɛra sababu ye Mali ni Canada cɛ baaraɲɔgɔnya dɔw bɛ olu bɛna daminɛ min bɛ tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yuruguyurugu kɛlɛli cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na ani sariya bɛ se ka yakubaya basigi bɛn o bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na bolonɔbila sɛbɛn a kɛra sababu ye Canada jamana y'i bolo bila a jufa la ka miliyari 11 k'o di Mali jamana ma walasa u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na an bɛna an da don o la lesɔrɔ kɔnɔna la o mana bɔ yen le challenger kuma na challenger y'a jira k'a fɔ ko nɛgɛsira n'o ye chemin de fer ye yɔrɔ ale bilali sirako kuma fɔra ko nka limanaw chemin de fer n'a fɔra k'a bɛna daminɛ ko minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sirakow kunna k'a bɛna fɔ u bɛ ka nkalon de tigɛ jamanadenw ye challenger de y'a fɔ dɛ n'i ye bluff fɔ ka ban yɔrɔ o ye ka mana da maaw ɲɛna an bɛna an da don o la o mana bɔ yen l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ politikitɔ min bɛ yen n'o kama ko yɛlɛma o denfa ni o ye Musa Mara ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw yan'u k'u sigi k'u bolo da u sen kan CEDEAO bɛ ɲangini min CEDEAO kɛlen don ka ɲangini min ta ka Mali sɛgɛrɛ jamanaw yan'an ka sigi ɲangini ninnu kɔrɔ ko an t'a lajɛ wa jamana t'a lajɛ wa a ka a fɔra ko cakɛda min bɛ bila sen kan ka kalata labɛn n'a ye ni o ye organique unique de gestion des élections ko k'ale bila sen kan joona an ka bɔ nin munumunu zalo in kɔnɔna la Musa Mara y'o fɔ an bɛna an da don o la sisan l'indépendant kɔnɔ o mana bɔ yen le Sphinx fana kumana limanaw Mali ni Mauritanie cɛ bi kumaw bɛ yen nɔ kuma minnu bɛ yen ni bɛɛ bɛ ka i ta fɔ a la n'o ye k'a fɔ Mauritanie ka den maa 14 minnu n'a fɔra k'olu fara Mali dugukolo sanfɛ Mauritanie u ka finitigi ɲɛmaaba dɔ n'o ye général dɔ ye ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la sisan ale y'i kanto Sphinx maaw ye kunnafoni min di bi ko n'i y'a dan ale ma ko Mauritanie jamanakuntigi limanaw ko a kan ka walan sɛmɛ di nin waleya in kɛlen ko wa an b'o la waati min na Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana dadennen don o ko kan an bɛna an da don fana la sisan Sphinx kɔnɔna la ale waleya kelen in na fasili sɛbɛn fila in Sphinx ni ECHO bɛ ɲɔgɔn dafa a kuma la ECHO de kɛlen don ka ɲininkali kɛ ko yalima ko jɔn de bɛ nin ko kɔfɛ limanaw jɔn de bɛ ka janfa kolokolo bi Mali ni Mauritanie cɛ ni jamana fila bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo min na k'a sababu kɛ Mali kɛlen don ka sira kura min bɔ bi CEDEAO ka ɲanginiw ni UEMOA ka ɲanginiw na k'a ka feerefɛnw bɔ o ɲɛsin bɛ Mauritanie jamana ma waati kelen limanaw maa dɔw bɛ janfa la Mali ni Mauritanie cɛ ko jɔn de da b'a ko la ECHO y'o ɲininkali kɛ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye limanaw logement sociaux ko kuma min n'a cayara jamana kɔnɔ n'a fɔra ko a kɛra yɛrɛsagokɛ ye ko nka limanaw a ko kɔlɔlɔ bɛ ka bi ɲɛmɔgɔw kan nin waati in na dɛ sabu ko min ye office malien de l'habitat cakɛdaba min sigilen don dugukolo ko ni soko kunna an ka jamana kɔnɔ yan ale ɲɛmaaba ko u y'ale bɔ a jɔyɔrɔ la soir de Bamako de y'o fɔ an bɛna an da don ninnu bɛɛ lajɛlen la sisan an b'a daminɛ ni min ye o ye nouvelle horizon limanaw an y'an tulo lasɔmi k'a fɔ ko min ye cakɛdaba min bɛ yen n'ale de bɛ diɲɛ keleya tɔnba tɔgɔ la n'o kama ko commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ACR ale ye gafe dɔ bɔ gafe min ni a bɛ jateminɛw de kɛ limanaw k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ u ka lahalayaw bɛ cogo di u ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ cogo di Mali kɔnɔna la gafe min bɛ yen ni u k'a ma ko rapport limanaw ni a bɔra janvier kalo laban yɛrɛ la san 2022 jate minnu bɔra la u b'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ye déplacés ye minnu bɔra jamana fan caman fɛ ka na yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ se ka lakana yɔrɔ minnu na ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan
a maa hakɛw la a bɛ se maa 600 ani maa 59 ani maa 5 ma limanaw k'olu de segira ka taa u ka sigiyɔrɔw la olu la musolakaw minnu b'a la u bɛ se 100 maa 55 min ye cɛw la 100 maa 45 mana bɔ yen min bɛ tali kɛ fana maa minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnnin fitininw ye limanaw ko n'i y'o fana lajɛ u bɛ se minnu si b'a ta san 10 ka taa san 10 la ka taa bila san 17 la n'i ye jama in lajɛ ko 100 maa 64 o bɛ sɔrɔ denmisɛnnakaw fan fɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ye ni foyi t'u la limanaw o bɛ taa se 100 maa 40 ani maa 34 ma minnu bɛ yen n'olu si janfana ka taa san 60 la ka taa sanfɛ jama in na maa 600 ni 59 ani maa 5 in na ko n'i y'o maakɔrɔbaw layɛ la o bɛ se 100 maa 2 ɲɔgɔnna ma fasidi sɛbɛn nouvelle horizon ka fɔ la jateminɛ laban minnu kɛra limanaw ka daminɛ min ye san 2018 fo kana bila an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ Mali kɔnɔna la yan min ye walejugu tigilamaw bamanci wale tigilamaw kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ni mada kɛra u ka walejugu la waati dɔw la fana i b'a sɔrɔ u ka walejugu dɔ bɛ fara ka yɔrɔ dɔw la o de ye ko hukumu kɔnɔna la min ye HCR maaw ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés k'o de kɛra gɛlɛya misɛnninw ye ka ɲɛsin sigidalamaw ma minnu bɛ ni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'u bɛ ka ɲini bi limanaw ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la dɔw yɛrɛ y'a ɲini k'u bɛ segin ka taa u sigiyɔrɔw la nka i b'a ye u segintɔ ka taa sira yɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ walejugu tigilamaw bɛ sira da u ɲɛ walima u bɛ taa u kunbɛn u ka duguw la limanaw o de gɛlɛya misɛnninw bɛ n'o tɛ bi ko n'i ye jate labanw bɔ HCR maaw ka fɔ la ko maa min kɔni segira ka taa a ka dugu la bi limanaw o de dagosi ka ca kosɛbɛ ko b'a jira k'a fɔ basigi bɛ ka na Mali kɔnɔna la yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye marabolo ye i n'a fɔ Mopti Gao Tombouctou Ségou ani Menaka o yɔrɔ kofɔlenw na a bɛ fɔ minnu ma ko PDIS o de ma hakɛ yɛrɛ ka ca kosɛbɛ minnu bɛ yen ni olu segira ka taa san 2021 laban na ka na don san 2022 daminɛ la o b'a jira k'a fɔ limanaw min ye halisa baara ma ban dɛ baara tɔ min bɛ yen sisan o ye k'a fɔ maa hakɛ min yɛrɛ bɛ yen minnu bɔra u sigiyɔrɔw la limanaw kana yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ duguba kɔnɔnaw waasa u bɛ se ka lakana cogo min na olu bɛ se ka segin ka taa u ka sigiyɔrɔw la cogo min na fɛn caman bɛ yen min kɛlen don ka o bali o bɛ tali kɛ baloko la o bɛ tali kɛ fana n'i ye Sahel kɔnɔna in lajɛ limanaw min ye lakanabaliya ye a bɛ n'a fɔ halisa a ma se ka koron ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ nka min ye a tora jamana ɲɛmɔgɔw de ka u bolo don nin ko in fana na walasa ka dɛmɛbaw dɛmɛ sango maa minnu bɛ yen ni o ye humanitaires ye minnu bɛ yen n'u b'a bɔ u yɛrɛ la ka maaw dɛmɛ limanaw a kɛra balo ye o a kɛra fini ye o a kɛra fɛn o fɛn ye yɔrɔ olu caman bɛ yen olu ye Mali kɔrɔnfɛla bila u ye camancɛ bolo in bila ka u yɛrɛ ɲini bamanci wale tigilamaw ka walejugu fɛ olu caman de bɛ yen u bɛ sigidalamaw dɛmɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la jamana kan ka fɛɛrɛ tigɛ olu fana ka segin ka na walasa bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ye sigidalama minnu bɛ yen n'olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la limanaw u bɛ se ka segin ka taa u bɔyɔrɔw la cogo min na o na kɛ sababu ye basigi fana ka na Mali kɔnɔna la o de ye kuma yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la bi o mana bɔ yen an bɛ don l'essor kɔnɔ limanaw l'essor kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ni Canada jamana cɛ ko bɛnɲɔgɔnya baara dɔw bɛ olu bolonɔ bilala kunungo yɛrɛ a kɛra minisiriso la min ɲɛsinnen don Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara bɛ ɲɛnabɔ minisiriso min na n'o ye affaires étrangères ye o ɲɛmɔgɔ bɛ Abdoulaye Diop de bolo ani Canada yɛrɛ u ka cakɛda min bɛ coopération du Canada au Mali o ɲɛmɔgɔ François Picard fo ka taa se fana minisiri damadɔ tun bɛ yen o tun bɛ a ko kɛnɛ kan an ka sariya minisiri Mamadou Kassoge ani min bɛ tali kɛ colonel major Ismaël Wage réconciliation paix et cohésion nationale ani ka taa se madame Wadijɛ Fune Kulubali promotion de la femme de l'enfant et de la famille muso ni den ni denbaya ka koɲɛ bɛ ale minisiriso de bolo limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ ka kun de b'a la sabu baara boloda min filɛ nin n'a bilala sen kan ni Mali ni Canada jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan dɛmɛ bɔra Canada jamana yɔrɔ a jarala k'a fɔ a bɛ se CFA wari miliyari 11 ɲɔgɔnna ma o de dira Mali jamana ma ko u ka a don baara dɔw la baara minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ fɔlɔ limanaw o ye min ye cɛ ni muso bɛ se ka damakɛ cogo min na Mali kɔnɔna la yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya yɛrɛ ta fanfɛla fɛ yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ sifinnaka minnu bɛ yen ni olu da kan ka don sariya la wa n'u kan ka u da kan ka don yuruguyurugu fana kɛlɛli la ko nafolo in a kan ka don o baarada fɛ ka taa se fana n'i ye jateminɛ kɛ bi Mali mago bɛ basigi la basigi ka se ka na sifinnakaw fana sen ka don o la muso ni denmisɛnninw olu ka kɛ a baara yɛrɛ kɛbanganaw ye o de ye laɲini fana ye o mana bɔ yen limanaw min ye yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko min ye sɛbɛn min bɛ yen n'a bolonɔ bilala sisan min ye sifinnakaw ye cɛ ni muso n k'a fɔ denmisɛnninnakaw la olu fana bolo ka don a baara la n'i ye jateminɛ kɛ kabi san 2012 waati fo ka na se sisan ma limanaw min ye basigibaliya ye o donna Mali dugu caman na a jarala k'a fɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Canada jamana ka nin baara in a bila sen kan an ka jamana kɔnɔ sabu ko ni ye san tɔw lajɛ ka taa san 2012 a waati la min ye miliyari 7 ɲɔgɔnna ye ko Canada jamana kun y'o di ka kɔn bin ye o kun donna min ye Bamakɔ sigida kɔnɔna la ani Moti, Segu, Tombouctou, Gao ani Kidal min dabɔlen filɛ nin ye sisan a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ sariya yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na bɛn bɛ se ka yakubaya cogo min na yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la cogo min na o de baara dabɔlen filɛ nin ye Mali ni Canada cɛ i n'a fɔ a ɲɛfɔlen don l'essor kɔnɔna la cogo min na limanaw yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko walejugu min kɛra Mondoro n'a taara ka ɲɛsin Mali armée ma min bɛ tali kɛ kunungo chef d'état major général min bɛ yen n'ale b'an ka finitigiw kunna ni o ye général de division Umar Jara ale ni maa caman de wulila ka taa Mondoro ka taa u ɲɛda min bɛ tali kɛ finitigi minnu bɛ yen ni olu tora nin ko in na Ala ka hinɛw la limana u dagayɔrɔ n'o y'u furew ye ka taa dugawu k'u ye walejugu min kɛra juma tɛmɛnen mars kalo tile 4 n'a kɛra sababu ye ka jamana bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la min bɛ tali kɛ chef d'état major général des armées général de brigade Umaru Jara ale ni délégation ba de wulila limanaw ka taa Mondoro u taalen u kunbɛra Mondorokaw fɛ sabu Mondorokaw caman de bɛ yen minnu ni olu nisɔndiyara chef d'état major général des armées ale ka nin taama in na ka taa i ɲɛda walejugu yɛrɛ a kɛra yɔrɔ min na fɔlɔ la min bɛ tali kɛ finitigi minnu bɛ yen n'olu tora nin ko in na limanaw u dayɔrɔ laban général a taara i ɲɛda o yɔrɔ kan ka sɔrɔ ka dugawu kɛ finitigi ninnu ye o mana bɔ yen u taara fana min bɛ tali kɛ kan min bɛ yen ni walejugu in taara ka o sɛgɛrɛ n'o ye Mondoro kan ye limanaw ka sɔrɔ ka kumakan gɛlɛnw ani dusukun bɛ se ka kɔgɔ ni kuma minnu ye a y'o fɔ finitigi minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko wa force spéciale dɔ n'o ye an ka finitigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye olu fana taara fara sɔrɔdasi minnu b'a yɔrɔ kofɔlen kan walasa ka se ka dɛmɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin kan ma ni ɲɔgɔnna waleya limanaw o kana kɛ a yɔrɔ kofɔlen na bilen kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ o mana bɔ yen le challenger an bɛ don a kɔnɔna la a kuma na challenger ye mun fɔ bi limanaw a ko nɛgɛsira ko kuma de bɛ yan n'o ye chemin de fer ye limanaw chemin de fer yɔrɔ o don ko a jarala k'a fɔ communiqué dɔ bɛ yen ni minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka sirakow kunna o ko ta o koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ madame Danbele Madina Sisoko ale de bolo ale ye communiqué dɔ kɛ communiqué min ni a b'a jira k'a fɔ ko terrain kunkolo dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko CC 2205 ko ale kan ka bɔ Korofina ka taa Bamakɔ ale terrain jɔyɔrɔ la o communiqué in a bɛ n'a fɔ a kun de tun ye ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko terrain kunkolo dɔ bɛ yen a bɛna bɔ Korofina terrain jɔyɔrɔ la ka taa n'a ye min ye Bamakɔ gare ferroviaire la limanaw ko a kun de ye walasa ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nɛgɛsira in da la ka se ka kunnafoniya d'u ma u ka se ka u janto u yɛrɛ la ko nka limanaw challenger ka fɔ la ko nin kɔni bɛna fɔ ka mana de biri maaw ɲɛna walima ka maaw nɛgɛ ni kumaw ye walasa challenger ka kuma la ko le grand bluff limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye ka kuma ba fɔ kuma minnu bɛ yen ni limanaw tiɲɛ kisɛ tɛ jaba la walasa challenger y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ka terrain kunkolo dɔ ka baganw caman tugu a la ka bɔ n'a ye Korofina ka taa n'a ye Bamakɔ gare ferroviaire la limanaw ko nin kɔni ye ka mana de biri maaw ɲɛna dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ni maa bɛ se ka jigiya yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na o ye k'a fɔ maaw fangana terrain yeli ma terrain kɔni bɔra ka dugu yaala nka k'a fɔ de ko Bamakɔ ni Dakar cɛ
terrain de bina wuli k'a fɔ ko a bɛna o sira minɛ limanaw ko a n'o cɛ ka jan sabu locomotive min filɛ nin n'o ye terrain kunkolo in ye limanaw ni maa min bɛ terrain kunkolo in dɔn n'o ye CC 2205 ye limanaw a kɔrɔlen don fo k'a fɔ a to ten sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ kabi ministre kɔrɔ min tun bɛ yen n'ale tun bɛ ministre la Ahmed Mohamed Ag Amani limanaw ka b'ale ka waati la ko ni terrain kunkolo in bɛ yen fo ka na se sisan ma ko o terrain kunkolo in de tan bɛ ka Bamakɔ dugu kɔnɔna yaala ka min ye wagon tugutugu a nɔfɛ limanaw ko ani a ka bɔ Bamakɔ yan k'i kunda Dakar kan o cɛ ka jan dɛ ni maa min ye nɛgɛsiraw lajɛ a mɛnna min ye terrain o tɛ ka boli a kan o baara bɛ sen na min bɛ tali kɛ Mamadi Darame ale yɛrɛ min n'ale bɛ ka kumaw ka ca bɔlɔlɔw sanfɛ n'u kama activiste ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ ale ye kɛlɛ caman kɛ nin terrain ko in na kayi bɛ se k'a ka terrain sɔrɔ cogo min na limanaw ale fana bɔra ka kuma ale de ye nin kuma kelen fɔ a ko ni terrain kolo min filɛ nin k'a sanna a mɛnna kabi Mohamed Ag Amani ale tile la fo kana se bi la ko bɛ se ka o terrain kolo ta cogo di k'u bɛ terrain sama ni o ye ko wa n'i bɛ don Togoto fana terrain minnu bɛ yen n'a tiɲɛna n'a bɛ dilan o yɔrɔ kofɔlen na k'o yɔrɔ fana ko o yɛrɛ o tiɲɛnen don n'a nana kɛ terrain nana tiɲɛ ka bɛn ni o yɔrɔ kofɔlen ye a bɛ dilan cogo di limanaw ko ni ɲɔgɔnna kumaw de bɛ tugu min ɲɔgɔn na n'a fɔra ko ministre sun ye ale bɛ ka communiqué kɛ ko terrain kunkolo bɛna bɔ ko ka terrain sama ka taa tiɲɛ don baara ɲuman don dɛ ko nka terrain kunkolo in limanaw a kɔrɔlen don n'u ko u b'a kɛ ka ni wagon camanba in sama ka taa n'a ye limanaw ayiwa baara don baara min ni a bɛ gɛlɛya bɛ sɔn ka don a la dɛ kunnafoni filɛ challenger de ye nin fɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔna la a kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Musa Mara ale de ye politique tɔn yɛlɛma o denfa ye bi a ko k'a b'a ɲini gouvernement fɛ ko u ka baara kɛ joona walasa min ye organe unique de gestion des élections a fɔra k'a fɔ kuluba min bɛ yen n'ale de bɛna bila sen kan walasa ka se ka kalataw labɛn hakilila jiginna l'indépendant ka kuma la bi ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye limanaw ni kalata kɛra an ka jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw de bɛ wuli Choguel Kokala Mayiga ale min ye premier ministre ye bi ale de y'o kuma bɔgɔrɔ dɔn k'o kuma fɔ waati caman k'a fɔ ko nin organe unique de gestion des élections in tɛ limanaw ni maa ma ko k'i bɛ kalata kɛ sira wɛrɛ fɛ k'a bɛ taa laban an ye gɛlɛya kɔrɔ minnu ye k'a bɛ taa laban olu de la o de la premier ministre ye nin kuluba in ni o ye organe unique de gestion a sigili ale de ye a kuma fɔ wa ale de bɛ k'a lafasa sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko o kuma fɔra o lafasara a fɔra k'a fɔ ko kabi san 1960 fo ka n'a bila bi la ko kalata fɛn fɛn kɛra i b'a sɔrɔ kalata jaabiw mana bɔ jamanadenw caman bɛ yen minnu tɛ sɔn wa i b'a sɔrɔ fana gɛlɛya de bɛ wuli a kalata ninnu kɔfɛ gouvernement min bɛ yen bi n'o ye furanjɛla fanga ye ale ye a ka baara boloda n'o ye PAG ye o taara yira CNT maaw la a bɛ kalo 8 bɔ bi maa 100 ni maa 2 olu sɔnna a ma maa 2 olu k'u ma sɔn a ma min ye maa 9 ye olu y'u yɛrɛ minɛ yamaruya dira k'a fɔ ko baara ka kɛ n'a ye yɔrɔ maa hakɛ min k'u sɔnna a ma o de cayara kosɛbɛ n'a fɔra an b'o de la bi kalo 8 kɔfɛ bi limanaw ko foyi de ma se ka kɛ nin organe unique de gestion des élections ko in na gouvernement kɛn bɛ ayiwa a da de ne don a tɛ ka se ka baara kɛ kalata ko yɛrɛ la limanaw kalo 8 tan ni ka segi foyi de sen de ka kɛ kalata ko la k'a sɔrɔ du premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale de yɛrɛ bɛ ka nin ko in lafasa ale de bɛ k'a fɔ ko ayiwa organe unique de gestion des élections limanaw ni maa ma ko k'i bɛ kalata kɛ a kɔ i solila i ma taama munna o kuma fɔra halisa o organe unique de gestion kelen a sen de ka sigi kalo 8 sɔn kɛra a ma ko baara ka kɛ n'a ye halisa a ko dan bɛ ten a bɛ tiriwariw kɔnɔna la limanaw an b'o de dabolo ka l'indépendant ka fɔ la Musa Mara ale ka sɔrɔ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko gouvernement kana to an bɛ CEDEAO ka ɲangini min kɔnɔna la ani UEMOA limanaw ka gɛlɛya dɔ fara dɔ kan n'a ma ɲɛ ko gɛlɛya b'an kan CEDEAO ni UEMOA fɛ gouvernement ka lajɛ ka baara dɔw kɛ sa walasa an bɛ se ka bɔ an nɔ na n'o tɛ organe unique de gestion kuma min fɔra a mɛnna kɔsa in na gouvernement yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko plan d'action du gouvernement min n'o ye PAG ye ko a baara min kɛra kalo 8 kɔnɔna la ko n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara ko 87 o de sera ka kɛ a ko taabolo la ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la dɛ aw bonya b'a la n'an bɔra yen an bɛ don phase de sɛbɛn le Sphinx kɔnɔna la a kumana limanaw Sphinx y'a jira k'a fɔ Bamako ani Nouakchott olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko kumaw bɛ sen na kuma minnu bɛ yen n'a a jirala k'a fɔ ko
min bi tali kɛ ko Mauritanie ka den maa damadɔ bɛ yen a fɔra k'a fɔ k'olu tununa Mali dugukolo sanfɛ tunu cogo ma dɔn olu la kuma in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la Mauritanie fan fɛ Mali fan fɛ walasa maa kofɔli minnu bɛ yen n'a bɛ se maa 10 ni kɔ ɲɔgɔnna ma n'a fɔra k'a fɔ olu fara Mali la yan ko tunu cogo ma dɔn la o la Mauritanie u ka finitigi ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ yen n'o ye général dɔ ye ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sisan ni o k'a ma ko min bɛ tali kɛ Laba Ould al-Maouf limanaw a kumana a ko n'i y'a da ale ma ko Mauritanie jamana kuntigi ni o ye Mohamed Ould Ghazouani ye limanaw k'a ka fanga bila walima limanaw a ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye n'o ye Mauritanie ka denw ye u bɛ se ka fɛn faamuya u ka ni Mauritanie ka den minnu ni olu tununa nin cogoya la limanaw Mauritanie kunnafoni sɛbɛnw caman de ye nin kuma fɔ kabi sibiri tɛmɛnen k'a fɔ ayiwa ko u ka jamanaden dɔw bɛ yen minnu ni olu tununa Mali dugukolo sanfɛ ko Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw daden bɛ o ko kan k'a bɛ n'a fɔ ko ayiwa Mali ni Mauritanie cɛ nin ɲɔgɔnna waleya caman de bɛ kɛ ko Mauritanie tɛ se ka foyi bɔ a la ko bɛ ye ka to yen ten ko nka zena limanaw ni kow taabolo lajɛ les fɛn ka fɔ la u ka général dɔ bɛ yen ni Laba Ould al-Maouf ale de bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ayiwa Mauritanie jamana kuntigi ko f'a ka walan de tɛmɛ n'o tɛ ko ni ɲɔgɔnna wale tɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma Mali dugukolo sanfɛ ko ɲɛ tɛ se ka dɔn o la ale yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la a kɛmɛ ka jalaki bɛ Mali finitigiw de kan n'o ye Mali armée ye limanaw an b'o taabolo la waati min na yɔrɔ Mauritanie ni Mali furadama cɛ ko dibilenw bɛ yen a jarala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan walijugu tigilamaw n'o ye banbaaci wale tigilamaw ye olu a bɛna fɔ olu ka dogotu de kɛmɛ Mauritanie jamana ye sabu kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ u bɛ walijugu kɛ u bɛ yɔrɔ min sɔrɔ ka taa u dogo ye o ye Mauritanie jamana de ye nka limanaw kabi gɛlɛya ye Mali sɔrɔ san 2013 n k'a fɔ san 2012 fo ka n'a bila bi la i m'a mɛn k'a fɔ ko Mauritanie ko banbaaci wale tigilamaw ko u ye nin kɛ Mauritanie jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ dun ni i ye walejugu fɛn fɛn lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mauritanie ni Mali cɛ fanfɛlaw de la n'a ma kɛ ye i b'a sɔrɔ a fanba caman bɛ kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka mɛn yɛrɛ i tulo la k'a fɔ ko nin ye banbaacimaw ye k'u taara bi Mauritanie jamana kan limanaw ko nin maa hakili b'a la ko a kelen pewu de kɛra waati min na Hakimi cɛdenw k'u ye Mauritanie ka den dɔ ta ka tunu n'a ye n'o ye gendarme dɔ ye o kelen pewu o yɛrɛ kɛra kabi san 2011 fo ka n'a bila bi la limanaw i m'a mɛn ko Mauritanie ko banbaacimaw k'u taara dankari kɛ nin jamana in na k'a sɔrɔ don u ni Mali cɛ i bɔra Mali kɔnɔ i donna u ka jamana kɔnɔ limanaw fɛn ka fɔ la ko i b'a sɔrɔ ni walejugu tigilama ninnu jateminɛ yɛrɛ kɛra k'a fɔ ko Mauritanie ye jamana min ni dɔrɔgu feerelaw ka ca a yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa min ye banbaaci wale tigilamaw ye olu bɛ tɛmɛ u b'u ka walejugu kɛ i n'a fɔ suyɛnniw ni walejugu tigilamaw kabi Ala ma hinɛna Amadou Toumani Touré ale ka waati la fo ka n'a bila bi la o ɲɔgɔnna waleya de bɛ sen na bi n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna waleya kɛra limanaw Mauritanie ani Mali cɛ ayiwa a ko bɛ cogo min na sisan a sera sa Mali jamana faamaw fana ka jateminɛ kɛ u ka kuma ko in kɛ jamana ko ye u kana to maa wɛrɛw k'u da don ko in na kunnafoni min ye Les Échos ye ale b'a dafa Écho de ye ɲininkali kɛ Écho ko jɔnni de bɛ nin ko kɔfɛ sa jɔnni de bɛ ka a ɲini bi ka min ye tasuma wuli Mali ni Mauritanie cɛ n'a sɔrɔla ko Mali kɛmɛ ka taabolo kura sɔrɔ bi k'a ka feerefɛnw ka i ɲɛsin Mauritanie jamana ma k'a fɔ a b'a ka minɛnw bɔ ka taa n'a ye Mauritanie jamana kan a jarala k'a fɔ bi na ko dibidibine dɔw de bɛ sen na minnu bɛ n'o bɛ ka kɛ sababu ye limanaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bilama ani maa caman bɛ yen u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ a bɛ se ka kɛ olu caman bɛ yen minnu bɛ ka Mali ni Mauritanie bɛ ka jɛɲɔgɔnya kura min sigi sen kan bi olu caman de bɛ yen o jɛɲɔgɔnya in bɛ se ka tiɲɛ cogo o cogo ko maa dibidibile caman bɛ yen hali n'a sɔrɔ ko in a ma da kɛnɛ kan nka min bɛ sen na nin ye sabu waatiw ka kɛɲɛ ɲɔgɔn ma ka kow kɛɲɛ ɲɔgɔn ma waati kelen a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka ni maa min hakili bɛ CEDEAO ka ɲangini min bɛ yen n'o bɛ an kan sisan ni Mali jamana y'a ɲini ayiwa k'a b'a ka sira kura bɔ ka taa Mauritanie jamana kan n'a fɔra ko ni ɲɔgɔnna waleya bɛ sen na a ka kan Mali jamana a ka sira min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jamana ni jamana cɛ ye o ka kɛ diplomasi ye walasa ayiwa kuma basigi bɛ se ka na kuma wula cogo min na n'o tɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Mauritanie jamanadenw k'u ka faga Mali jamana kɔnɔna la ko hakilila jiginna janvier kalo tile 17
san janvier kalo tile 17 tɛmɛnen na ko ni ɲɔgɔnna waleya dɔ kɛra naramara fanfɛlaw la waati la min ye Mauritanie u ka gouvernement yɛrɛ ye ale de wulila ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na Mali la yan nɔ ka na ɲɛfɔ ko ayiwa ko min kɛra nin ye ka ɲɛsin olu ka jamanadenw ma ko fo yele ka da a ko kan an b'o la waati min na dugu min bɛ yen n'u kama ko Basikuru ani Fasala u ni ɲɔgɔn cɛ a filɛ nin Mauritanie ni Mali cɛ Mauritanie ka den maa 10 kɔ minnu n'olu fana fara o kuma de wulen bɛ bi a jala k'a fɔ mars kalo tile 8 tarata tɛmɛnen min ye u ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna Ismail Ould Cheikh Ahmed ale ye Mali gouvernement jalaki kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali armée k'a fɔ ko olu ka maa minnu bɛ yen n'olu tununa ni tununcogo ma dɔn la k'u bɛ jalaki bɛ Mali jamana kan limanaw an bɛ waati min na ko sisan ni kɔni tɛ farafarali waati ye Mali ni Mauritanie cɛ waati min na Mali jamana bɛ ka ɲini ka sira kura bɔ k'a fɔ a b'a ka minɛnw bɔ ka taa n'a ye min ye Mauritanie fanfɛlaw fɛ a sera sa ko in a ka kɛ basigi kɔnɔna la walasa ɲɛfɔliw ka ɲini bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na Mohamed Meba Tembil ale de ni fasiri kɛ an ye nin bɔ les échos wele kɔnɔ limanaw an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye o ye soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako ka bi kuma la min bɛ tali kɛ ko kunkolow bɛ ka bin dɔɔni munna logements sociaux ko kuma min n'a kuma fɔra n'a kuma cayara logements sociaux tako filanan min n'o ye deuxième tranche ye n'a fɔra k'o dira ni a fɔra k'a kɛra nisɔn ani jugusɔn ye yɛrɛ sago kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ani ka se ministre ma fo ka taa se premier ministre ma limanaw olu bɛɛ lajɛlen y'u ka fɛla jira nin ko in na ko min ye furanjɛla fanga ye a tɔgɔ tɛna se ka tiɲɛ nin ɲɔgɔnna ko la o de la a kuma carina waati min na k'a fɔ ko dɔw tɔgɔ yera logements sociaux lisiw kan k'a sɔrɔ don u y'a ɲini cogo min na o t'a ɲini cogo ye limanaw a kuma cayara kosɛbɛ soir de Bamako ka fɔ la dossier min na a kɛra sababu ye a bɛ ka furanjɛla fanga yɛrɛ ka jalaki caman bɛ a kan caman bɛ olu ko ni ɲɔgɔnna waleya man ka kɛ ni furanjɛla fanga in kɔnɔna la joona jamana faamaw ye min kɛ sa o ye ka commission min bɛ yen n'o ye jɛkulu ye n'o bɛ logements sociaux in di ka o ci ka bɔ yen ani fana ka ko yɛrɛ k'a jɔ pewu limanaw o tɛmɛnen kɔfɛ kunu conseil des ministres min kɛra ministre ka laadala ɲɔgɔn ye a jala k'a fɔ maa fɔlɔ min bɛ yen ni a ko o y'a kɔlɔlɔ cɛ o ye OMH o ɲɛmaaba n'o ye office malien de l'habitat o ɲɛmaaba limanaw ko ale kɔni ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la walasa ni ye jateminɛ kɛ nin bɛna fɔ ko in a bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin maa o maa bɛ yen ko e da bɛ ko in na limanaw a jala k'a fɔ a fɔlɔla office malien directeur général de l'office malien de l'habitat ale ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la nin cogo in na ko b'a jira k'a fɔ ayiwa logements sociaux ko kuma min na a dira n'a fɔra k'a fɔ ko maa maa bɛ yen ko e da b'a la ko hali siga kɛr'i la limanaw i na ɲininka walima i na wuli ka bɔ i jɔyɔrɔ la DG n'o ye OMH ale DG ale kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ko turu bi jɔnni de la sisan ayiwa soir de Bamako de nin fɔ an b'a bila nin ka yan nɔ k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nin kɛnɛ kelen ka gafe kura minnu mana bɔ an bɛ kɛnɛ ka k'olu lakali aw ye laadiriya kɔnɔna la o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ